أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم Bado n bɛ aw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ an ka tunkarankew fo minnu bɛ arabula minnu bɛ farafinna minnu bɛ farajɛla o hukumu kɔnɔ an ye labɛn dɔw kɛ fɛnw kan fɛn min ni mɔgɔ caman b'a ye n'i t'a jate fɛn ɲɛnama ye o ye fɛn ɲɛnama jumɛn ye u b'a fɔ a ma ko babuguni babuguni ale ye fɛn ɲɛnama ye fɛn ɲɛnama min n'a bɛ dingɛ tigɛ a yɛrɛ ma ka jigin ka sɔrɔ ɲin t'a la jolo t'a la a b'o kɛ ni gindo de ye ka taa da o fɛn ɲɛnama in ala ka dafɛn kabakomaba don min nafa bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban dɔɔni kɔnɔ ale babuguni kelen kelen e maa min bɛ yen n'i bɛ fɛ nafolo kana kɔtigɛ i la sanga ani waati i b'i jija i bɛ babuguni ɲini den 100 ani den 2 kana tɛmɛ o kan n'i y'ale sɔrɔ den 100 ani den 2 i bɛ n'a laja tile la yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko sana i bɛ sana ladɔ ɲini k'a n'o susu ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ mugumugu ye i bɛ na mun kɛ turabuso dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko adama i bɛ na adama ci papiye kan siɲɛ 100 ani siɲɛ 2 n'i ye adama ci siɲɛ 100 ni siɲɛ 2 i bɛna mun don adama kɔnɔ i bɛ masa sulemana i b'ale don adama kɔnɔ i bɛna ngariya fana don adama kɔnɔ o cogo la baden nin ye turabu nafoloso harijigɛso bɛɛ de faralen ye ɲɔgɔn kan k'a bila nafolo yɛrɛ nombre fixelen na laban min n'o bɛ tɛna kɛ duguma i bɛ n'i ka ɲinifɛn bɛɛ sɛbɛn yen i bɛ sɔrɔ k'i fa i yɛrɛ tɔgɔ i bamuso tɔgɔ i b'o don yen ani fakɛ tɔgɔ ka diɲɛnatigɛ hindu don a kɔnɔ sifuru min bɛ diɲɛ bɛɛ ta i b'o don a kɔnɔ n'i y'o kɛ babugu ni mugu min tora i bɛ n'o kɛ sɛbɛnden kan i b'a kuru n'i y'a kuru i b'a meleke gari finman bilenman jɛman i bɛ sɔrɔ k'a tu ni bama golo ye k'a bila i kun Allahu akbar. Nin ye fɛn ye, kabako bɛ fɛn min na. Mɛ ni fɛn o fɛn fɔra, hadamaden minnu b'a la n'u ka faamu ka bon, min bɛ bɔ mɔgɔ da k'a fɔ, o ye belebele ye. Mɛ kari yɛrɛ bolo ye nin di ne ma, foyi t'o fana bɔ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka barika don fɔlenw na, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Haza wasalam.